tile bi bin 18h56 tile tan nanna ani tile tan durna bɛɛ bɔ cogo tile tan wɔɔrɔna salatu bi wele 4h43 toujours yɛlɛma ma dɔ la mais tile bi bin 18h57 tile mugana salatu bi wele 4h43 4h43 salatu bi wele la tile bi bin 18h58 18h58 tile mugani kelena ani mugani filana ani tile mugani sabana o bɛɛ bɔ cogo la tile mugani nanna yɛlɛma bi dɔ la yɛlɛma bi dɔ fan fila bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma bi dɔ tile mana salatu wele waati la ni miniti kelen ye 4h44 salatu bi wele 4h44 tile bi bin 18h59 tile mugan duruna fana bi ten tile mugan wɔɔrɔna fana bi ten tile mugan wolonwulana salatu bi wele 4h45 tile bi bin 18h59 tuguni tile mugan kɔnɔntɔnna salatu bi wele 4h45 tile bi bin 19h Allahu Akbar tile bisabana salatu bi wele 4h45 tile bi bin 19h 19h pire shukran wala ñinan singalo ta cogo ni de an fe ya tuba ani awa dugolo bla mara Allahu Akbar wala tuba di don kene kene ñem wasara aw wasara shukran talallahu baqa afamuna ay de arju digun abo aw de babu aya furi ay bito ka fo le mo wona fo ni fasara te kunu salatu wele la asro do ka makornu be yadu atigi be kerefe ngonu fasara do salatu wele boko duguma de ye makornu du duwa du jel ne de be amesa pabe be ya wod jol ko tanda aga no ay telephone man me mi mo do ba foto tan telephone na faka bo dorme tanda doro il singa foto tan ni ka telephone o na faka bon pape ni de dorme tanda attention bismillah junubute alaikum nam la junah junubute alaikum aukan in talaqtumun nisaa na musubla ma lam tamassuhunna kasrama ma musunnuna aw tafridu faridatan walma kasrama latige fen latige lahunna musunnunye wa matruhunna ako dususuma alali musi qadru ako setigi o ka se hake baka sebe maminye e ka se hake biga wala li muqdir qadru tegelangolon fanaka se hake baka mata'an jago koti min sebiye e ba dususuma no ne musobla ka sore ma donai na ku sore ke furfe latigaye fufen tlanje wito abolo tlanje bisen ngana soro ye fen latiga yasa o minni ma fen latiga yasa ibe dususma fen dama sebe minye o bi joga se koro sede minye refana ye njinni min babola ba son la nam mata'an damulila bil ma'ruf bi sharega nyumaye haqqan wajiba lila al muslim nyuman gelauka in talaqtumuhunna
ناي مسوبلا من قبل أن تكونوني تمسون أكم مغاولا وقد فرضتم فريدة كاسوراي لاتكي سيلاتكي لهن مسنوني ونصف ما فين تلانجي فرضتم ناي لاتكي ولبواجيوي فني مسو يا فرا كاتونو يا فونا مبني على سكوني لاتصال بنون النسوة نون النسوة يفعلوا واو اللام الكلمة كلمة اللام دي واو جماعة واو تري أفهم لي يفعلنا أريد الرجال يفعلون يفعلنا دي أني الرجال يفعلون تكلين دي نعم awa ce muso bi lada sigi ce ya ga lada yare janyan bari ka sabu ga be lada sigi ni kalo da fi to la haida da yego o muso su ya be lada sigi ni haida yare de awo ba fa ka haida sin saba awo fa ka haida sin saba ni ko ko ni kera tenno su ga lada sigi bi jande abla ka kon jigni na jigna do ba nam إلا أن يعفون wani muso ya fara هو الذي wala mogo ka ya fa بيده عقدة النكاح ni furu sirli bo bolo وأن تعفوا mana we joy furu sirli be min bolo o joni porte bi muso ka so mogo do abe cede do ya jara ko ce furu siri ko nyebe cede bolo ce fambela do yo wa famte do ko ayde ko muso ka waludo nam ni muso yore ko ya fara wala muso ka walu ko ya fara o muso ka walu ko ya fara muso ka ya fa be kelen saw donc fikma flan ke muso ka walu ko te de ce ko do muso ka ya fa walma ce ka ya fa nam وأن تعفوا awga yafa أقرب wede ga surun للتقوى kana alanyi siranyema ولا تنسوا الفضل akana nyina nyuma yago بينكم awni yonje إن الله ala بصير yeli bado بما ne fenye تعملون nabo bara bausaranaye حافظوا ay tangalige على الصلوات farzali duru dilika awati ula والصلاة aya janto salila de farzali duru akusali wati ula wasolo ani sali الوسطى no sali succe manci gange وقوموا ayjo لله alay قانتين mangu bawe salatul wusta dunigelaw ko kuma foranyon gola ma he salatul wusta qurtubi laje ma foranyon go salatul wusta ngerengerenna kuma woro kan do ko salfana do sabo binat leche manjela koro salen ga gamin koro flala nam bari tle ka damna fajiri kene bolla وإنما بدأنا بالظهر an yi kuma folo sayfana la لأنها أول صلاة سلت bari odi sali folo yi ni o salla وممن قال إن الصلاة الوسطى do ma minun ko salatul wusta ko odi salfana yi الظهر nam ma minun kuma nanoyi قال زيد بن ثابت زيد بن ثابت كو وأبو سعيد الخدري أنا أبي سعيد الخدري وعبد الله بن عمر أنا عبد الله بن عمر وعائشة رضي الله أنا عنها عائشة لما جانا كبوما ومما يدل أنها وسطى أكو أبي ولي فيني من بيكاندا كفالة دي وسطاي ما قالته عائشة وحفصة في مني عائشة كو عائشة يوفو أني جل
وحفصة أنا حفصة حين عملت تمامي عملت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. نعم تمام نيو أين كلا وصلاة العصر أكو صلاة العصر دو كوكو صلى دو وروي أنها كانت أشق على المسلمين بري وياجر كو سلم قاقل إسلاموكا لأنها كانت تجيء في الهاجرة. تدور سلفانة كو أكو منات لقوان في عليكم منات لقوان في وروى أبو داود نعم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر في الهاجرة. أكو على كرا صلى الله عليه وسلم كواكم بسلفنا سري بالهاجرة تلقوان في ولم تكن صلاة سالكم مجي تصلى نوبو سالي أشد على أصحاب رسول الله صلى الله عليه من وسلم قاقلين كراغا صحابة منها كاتمي سلفنا إنغا فنزلت حافظوا على الصلوات والصلاة كابو حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى أسر لك جيجي فقال إن قبلها صلاتين وبعدها صلاتين. سلف لباني سلف لبا كوفي ولا علي بيتشما ودي كوسون ويا علي ويليكو الصلاة الوسطى تشمانجرا صلي. وروى مالك سافوني سوما وباني mana ale be fitirni la saran sa fitrinye nam وروى مالك في موطئه وابو داود الطيرساني. ايوه شفلا نانا كو مغمغا nam ayrebe banamba tlaje nana ko na don tlaje bina mugmugga aga doge to warkola nam nam الثاني أنها صلاة العصر دو فلانا وكوكو صلاة العصر دو كل عصر سلدو لأنها قبل صلاتي نهار بري كداكا علي بتلي في سلف لانيه وبعدها صلاتي ليل سوفي سلف لبا أكوفي مانا تلي في سلف لبا نيه سوفي سلف لبا أكوفي نعم. الثالث أنها المغرب كوربو سبانا ويدي كفالي المغرب وفي كوفي تريدو حاله قبيصة ابن ذؤيب. نعم في جماعة أكو جماعة كل شامن كمان نودي كوفي تريدو. والحجة لهم أنها متوسطة في عدد الركعات بارك أصحابك عليه بشمان جلا في عدد الركعات عدد أركهم جسلا فلابا دوناي ليس بأقلها أكمنا ولا أكثرها ناني فنك شاناي أركهم جسلا فلالا. نعم ولا تقصر في السفر. وإبي عليه دي صلاة الشاهدي شيري باك سري عليه دي سرنيا فيو هل تام بعد فطر سرنيا. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يؤخرها عن وقتها. نعم ولم يعجلها. أكو على كلا صلى الله عليه وسلم ولم يعجلها. حتى تليا لم يؤخرها عن حتى وقتها. يأخروا كبا واتما. وبعدها صلاة جهر. نعم بانغني سالي باني وقبلها بانغلي سالي وباكو في صافي. وقبلها صلاة سر. سو مسالي وباني. الرابع صلاة العشاء الأخيرة. أكو دوكو صافو ساليدو لأنها بين صلاتين. بارك أصحابك عليه بسالي فلان يغنشي. لا تقصران. نعم لا تقصران. وتسرنيا لا تقصران. وتولو سرنيا. وتجيء في وقت نوم. أبينا سنو واطلا. ويستحب تأخيرها. وبايا خرالكنو. وذلك شاق. أكو ويجي بادي. فوقع التوكيل في محافظة عليها. نعم أكو دكوسون وي أفكا جليا كوما أكو جانتو عليلا. الخامس أنها كما دورنا
الصبح ويودي كافوكو صلاة الوسطى سوما مسالي لأن قبلها صلاتي ليل بعد السوف سالف لبالي يجهر فيهما وببنغالي كولولا وبعدها صلاتي نحار كليف سالف لابو كوفي يسر فيهما بدو كوليك كولولا ولأن وقتها أكو بارك سابق عليه وقتي يدخل وبدون والناس نيام كسر موبس نولا والقيام إليها شاق كولي كتر ما أكاكلين كسبي في زمن البرد نعم لشدة البرد بارك سابق أفندني كلي أكو بولو وفي زمن الصيف أتلما وقتي فنالا لقصر الليل سوسريا كوسوم وباسر سنوب مولا سو مسالي أم سيكافو ni ala ma nɔgɔya maa min ma sɔgɔmasali de ka gɛlɛn sali waati ninnu bɛ ni mi cogo do tile bɛ bɔ k'i dalen ti ka dilan kan n'o dun kɛra o ye balawu de ala ye sali kɛ farida ye bi da ka sinɔgɔ tile bɔlen kɔ ni tile dun bɔra dɔrɔn ale waati bɔra fo n'i y'a juru sara naam. السادس صلاة الجماعة ako kuma wɔɔrɔnan salatul wusta jamasali do jamasali o de salatul wusta ye لأنها خصت بالجمع لها bari ka sabu kɛ o b'ale sali خصت naam بالجمع bi jamu de ni jama dalajeli ye naam صلاة الجمعة ani dogo jumasali naam لأنها خصت بالجمع bari ale o y'ale kɛrɛnkɛrɛn ni jamasali ye والخطبة juma kɛrɛnkɛrɛn ni jamasali ye naam والخطبة فيها kutuba ale la وجعلت عيدا o b'ale de la kutuba bi kalan ale la wajuilati o y'ale kɛ idan sali dɔn ye السابع أنها الصبح والعصر معا ما wolonwulana o de ye ko sɔgɔma ani laasara do ɲɔgɔn fɛ قاله الشيخ أبو بكر abubakar y'a fɔ tan nɔ واحتج بقول رسول الله صلى الله ale عليه dalu وسلم di ni ala kɛra ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam يتعاقبون فيكم ملائكة malikaw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔli kɛ aw la بالليل malikaw do bɛna su fɛ وملائكة بالنهار ni malika do tile fɛ الثامن wolonwulana أنها العتمة o de ye k'a fɔ ko saafo do والصبح ani sɔgɔma قال أبو الدرداء abu darda ko رضي الله عنه ala ma jɛnɛ ka b'a ma في مرضه a ka bana na الذي مات فيه bana min n'a fatura la اسمعوا a ye mɛnni kɛ وبلغوا من خلفكم naam wa وبلغوا a ka laseli kɛ من خلفكم mɔgɔ ma maa min ni o bɛna aw kɔfɛ حافظوا على هاتين a y'a الصلاتين janto nin sali fila in na يعني في جماعة a kan bɛ de ko k'o sali jama la العشاء والصبح saafo ani sɔgɔma ولو تعلمون ما فيهما ni a y'a sɔrɔ aw kun bɛ fɛn dɔ min bɛ u fila la لأتيتهما aw kun bɛna u fila ma ولو حبوا hali n'a b'a sɛnɛ de ka na التاسع an kun bɛ kuma seginna de kɔnɔ kuma kɔnɔntɔnna أنها k'a fɔ ale الصلوات الخمس faradasali duuru bɛɛ lajɛlen de don بجملتها n'a bakurunba bɛ yen قاله معاذ بن جبل a Muazu bin Jabal ye o kuma fɔ لأن قوله تعالى bari Alahu Taala ka kuma حافظوا على الصلوات ko a y'a janto saliw la يعم الفرض o bɛ fardaw labɔ والنفل ani nafilaw ثم خص الفرد ka بالذكر segin a ye fardaw kɛrɛnkɛrɛn ni fɔli ye العاشر kuma tana أنها k'a fɔ ko salatul wusta in غير معينة sali kɛrɛnkɛrɛnnen tana don قاله نافع nafiw y'a fɔ ten nɔ عن ابن عمر ka bɔ Ibn Umar ma
فقاله الربيع بن خيثم الربيع بن خيثم أنا يفتنه فخبأها الله تعالى في الصلوات ألا يدعو صلولا كما خبأ ليلة القدر كم نافع ليلة القدر دعو جوامي وكما خبأ ساعة يوم الجمعة أني كم نافع جمعة ليري دعو جوامي وساعات الليل أني سوير ويولو دعو جوامي المستجاب فيها الدعاء ني دعو جابلين بولا ليقوموا بالليل يلا ساونا ولك جوسوفي في الظلمات دبيولا لمناجاة عالم الخفيات مسمى بكو دغلين دون كغونا نيوياي ومما يدل على صحة awa min be kanda ka fuko sali ko adabir ledo غير معينة akerengernente ما رواه في مسلم يا الله كلا ka hadith salina عن البراء bona labana ka bara ibn azima قال نزلت هذه akoni ayan jigina حافظوا على فيا جندو سلولا الصلاة الوسطى ani salatul ustala فقرأناها هم يا كلا واتلني على يكنو ثم نسخها الله نعم فنزلت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى حافظوا على الصلوات والصلاة العصر وتيدلا ها حافظوا على الصلوات والصلاة العصر كودكم بكلام القرآن كون أجان تصلوا أن الله تعالى صلي كو أم يأكلا واتلني على يكنو وقفه على يبوي حافظ على الصلوات والصلاة الوسطى وبلا لا نولا شدوكو أكوك مانا وسطى صلاة العصر ديكوي براوكو ني اكبر كيف نزلت وكيف نسخها الله تعالى والله أعلم فلازم من هذا أنها بعد أن ينت النسخة تعينها وأبهمت فرفات عين والله أعلم نعم دوكو كو ودي كصلي على كركا صلى الله عليه وسلم كو دي صلاة الوسطى وقيل صلاة الجنازة دوكو كو سوكان صلي دو وقيل صلاة العيدين دوكو صلي بافلا صلي دو بسم الله حافظوا أي تناليجي على الصلاة سلوغان والصلاة ni salika الوسطى ni uicheman jigange وقوموا aijo لله alai قانتين mangu bawi ukumbe kuma salikon ni folin sa labana ka udade bari ka sabke yani kan info ni kera masbuqe ni na bi ngal ke aber kan jolla abi chukodi ngani folin sa udabla nam فإن غفتم nausrana فرجالا aga salita ma bawo ya seunga وركبانا wala yelen bawo yelenga feunga فإذا أمنتم bitu ga moto bolla ka arkan nani be sali wala ka arkan fla sali bitu ga ndiga soga ibara kan nani be sali ruku tala sujudu tala o sali jikeni munye ngania sisan ngoni njolendo sisan ngumbile nguru minando san denturulendo san sigilendo foga sali ba kasoro sigilende de ibi ka ndiga sobuli walima iditi ko soka ka bengane o chogola sali modeli ka cha sali bike ke chogo mina aka chogo cha ko tube to dola mo be salo la halala to dola alman be al kan kelen salni jamae jama foloye ka fulana salni jama fulana to dola be al kan fulani jama salni jama foloye ka fulana salni jama fulana ya ale bi salni jama fulai sali kelen kono ba to dola ire fana aba to kelere la jihadu ire kono naga bamuru naga aba tamawi ka salingane asiri bismillah فإذا أمنتم miaw basigira فاذكروا الله ay ala kofo injimai be salidi
nam kama komi nafu jomi allamakum ma ni ala ya uladnu ya finna lam takunu ni au kumage ta'lam abudu akun demin don ala ya uladnu ya ula dina fardaw ya uladnu ya ula nam والذين مؤمنون يتوفون نوبل فاتو منكم كمن أولى ويذرون أزواجا نوب مسوتو وصية كاندلي لأزواجهم ومسنوني متاعا دامللا إلى الهول كدر ساني لملما غير إخراج لابولي تناي فإن خرجنا نوبورو يرما فلا جناح جنوبوتي عليكم أولي ننونغا فيما فينا فعلنا نيو بارا في أنفسهن يربا كنا من معروف كامين يمانيا كيلا كومي نافو يري مصرلي والله نشجو يكو تولي أننا فقط لي كباما نوبورا نعم والله الله تعالى عزيز سي مسدو حكيما مساكيري بنندو أغبار الله ومتاع أي منسوق ده بيات الميراث كفو فند متكدو لما نعم ومتاع دعم لبي للمطلقات بالمعروف بدو ما نشريك الدوني حقا واجب دلا على المتقين على إسرائيل يونغا كذلك وبنغالين شغيالا يبين الله آياته على بقايا وبنغا لكم أوي لعلكم أدوراو تعقلون أنا أقلي ألم ترى يلا إما فلل جوا الذين قدر مغوما خرجوا ما منهم برا من ديارهم كابو كدوكونو نولا وهم كاسرولو ألوف بايرغاو دو حذر الموت بايرغاو بايرغاو yirga doko awa nani doko segi do yere ko batan doko bisaba doko binani doko bi wolo bilay ubora mundi kama saya nyesiranye kama ani sira ka do se fi bana o de chuno ko sherala ni fi bana chuna du kono kito du kono itebo na asro ibe du ko kana la kana donka fi bana ka shere odi na kera kito du kono ibito na asro ima do du kono kana don alimanaya ode asharai ode bari kasabge na akera du kono e bora adola ina bana kise be bo ina bana kise bo itadi mo hore mo ni do na fana ibi do bana kise ka we man fo na bi man jumanyi hizqil do khalfa sabana banitra kawla musa temeneko sabu musa tuma mini saya nanama ayusha bunun blanola tuma mini saya nanu fanama e kalu blanola o fatu kuma fe o hizqilu blanola o de ibn ajizi bari ay ko bi sali mawati ma yasra korola ko ba wele ko zilkifl sabu ale tangali ke ka garan baymi mo min garanti aben na mambi wolo blabo ka bo faalima to ami na de menas mo nunga ku su daleto ko yani ma ne kun gara mo wala minu mi tanu ubi bonya wi la ilaha illallah fo ne torankelena ma tembolo ale wahidiyama ko kolo kuma nyonya e ka fo ya kolo ika do ala ba o nyamariya aka fara nyonga kolo farla nyonga ala ko ika fuko kolo ko ala ba nyamariya ki ferebo ka sogo ferebo yerela asinanga ferebo ko be ka fo mana ala ba fo e mako e ay ka wuli wulla bika subhanaka allahumma bihamdika la ilaha illa anta in anam بسم الله فقال لهم الله علىكما موتوا عيسى ثم كسني آياهم على ولنيا نميا إن الله
ika don ko ala لذو فضل wallahi ala ifsan da dunge على الناس oga ولكن أكثر الناس kasamo sun jama لا يشكرون si ala ka nema barkada وقاتلوا ay gelege في سبيل الله ala kasirala واعلموا aya akadon أن الله kafa allah ta'ala سميع meni gelado عليم doni gelado من ذا الذي ma jumaindo يقرض no be الله ala dono قرضا dononina حسنا lo kanyi فيضاعفه ala bo jidi له aye أضعافا jidi lula كثيرة luka cha والله allah ta'ala يغفر alabe fenze ya aqbir alabe minaninge gertegela gabo mo manne ayo jarabli kanu يبسط ha ويبسط ya folo yaqbidu يقبل filana yabsutu ويبسط naam aba fenze fana mo na fenze kanu ga korobo وإليه ترجعون ube awla saginga da allahumma ألم ترى ya la mafuleli kewa إلى الملأ kadoro jamaguluma من بني إسرائيل kamini israila deunna من بعد موسى kisa namina ikado ka foko Musa fatu kuma fe ala yusha ibn nun ala uribla bani israila kan ko ke khalifa yi ale jora ni khalifa yi komi na fo makanga jo chokomi o ko fe ale fadle kalibo o kere khalifa yi o kan o ko fe hizqilu kere khalifa yi o kan kasani Iliyasu kere khalifa yi o kan o ko fe Iliyasa o kere khalifa yi o kan u jora u bela jelen ni khalifa yi komi na o mu'minun ko na unyi ثم ظهرت لهم الأمالقة o ko fe amalika o bangena uye وكانوا في بلد o kera dugula dugu min ka surun من بيت المقدس Baitul Maqdis la يقال لها o فلسطين b'a fɔ dugu ma ko Palestine وهن من أولاد أمالقة olu ye miliki denw dɔ de بن آدم Adi den فغلبوا على كثير olu yagɔlibɛra caman kan kabini u ka dugu la فأسروا من أبنائهم u ye ɲɛnaminali kɛ kabini u ka faamadenw na 400 400 na wala dɔ b'o sanfɛ وضربوا عليهم u جزية ye lenbɔ bila u kan ولم يكن فيهم إذ ذاك النبي nabi man kun tɛ u la ka wagati la ولا ذرية النبي nabi den kun tɛ yen nɔ إلا امرأة fo muso kɔnɔma قبلها من o ye lawa den ye yakuba denw dɔ don o ye cɛmanin wɔlɔ فسميته a ye wele ko samuilu فلما كبر tuma min n'a sigi kɔrɔbayara نباه الله ala y'a kɛ nabi ɲuman u kan وأرسله إليه k'a ci ka t'u ma ثم إنهم ka segin olu طلبوا منه u ye fanga ɲini a fɛ يقيم أمرهم min bɛ u ye faama ɲini a fɛ min bɛ u ka kow jɔ ويرسلهم o faama in b'u kanna بما فيه ka taa fɛn ma n'u ka ɲumanya b'o la فأقام لهم a ye talutu jɔ u ye إلى آخر ka sɔrɔ fɛn laban ma ni ala y'o kala naam ألم ترى yala e ma filɛli kɛ wa إلى الملأ ka sɔrɔ jamagolo ma من بني إسرائيل kabini israɛla denw na من بعد موسى musa tɛmɛnen ko إذ tuma min قالوا n'u kɔ nabi للنبي mama لهم u ye ابعث ملكا e ka faama jɔ لنا an ye نقاتل an bɛ ji ka kɛlɛ kɛ في سبيل الله ala ka sira la قال a ko هل عصيتم yala aw y'a bisigɛ de wa إن كتب u ye القتال kɛlɛ wajibiya عليكم aw kan ألا تقاتلوا k'a fɔ a tɛna kɛlɛ kɛ قالوا u ko وما لنا yala mun de bɛ anw ye ألا نقاتل n'an ti kɛlɛ kɛ في سبيل الله ala ka sira la وقد خرجنا k'a sɔrɔ a b'a tun ye anw labɔ من ديارنا ka bɔ an ka du kɔnɔnaw la وأبنائنا n'an denw cɛma فلما tuma min كتب u القتال ye kɛlɛ wajibiya عليهم u kan تولوا u yɛlɛmana إلا قليلا ko jamakulu ninnu ci nini منهم kamin'u la
والله الله تعالى عليم دوني كلا دو بالظالمين من دوني كلاوي وقال لهم نبيهم وكان نبي منكوما إن الله يكادو قالا قد بعث قالوا أي قالوا تجو لكم أوي ملكا فامي قالوا uko أنا yala cogo jumain de la يكون الملك ni fanga bi ke له qalu tu bolo علينا anga ونحن aundung أحق inde ka kan بالملك ni fanga ye منه ka tɛmɛ ale kan ولم يؤت o ma ale sɔn ساعة yiriwali من la المال kamini nafolo la قال nabi man ko ma إن الله allahu ta'ala اصطفاه ala y'ale sugandi عليكم aw kan وزاده ala y'a jidi بسطة yiriwali la في العلم dɔɔni na والجسم ani farikolo la والله ale kun cɛ ka ɲi ka tɛmɛ banisirala k'a bɛɛ lajɛlen kan a kun ka dɔnni ka bɔn n'u bɛɛ lajɛlen ye ala يؤتي ملكه a b'a ka fanga di من mɔgɔ ma يشاء n'a y'o kanu n'a ye والله ala واسع fasɔn diyari wale masa dɔ عليم dɔnnikɛla dɔ وقال لهم نبيهم u ka nabi man ko ma إن آيات ملكه a ka fanga tamansin أن يأتيكم o ye الطاغوت de keesu kana o ma فيه سكينة التابوت بالمعرفة وكيس جمعي الصندوق كان في سورة الأنبياء أكو كيس مي ني نبي ما نغا سوركم بالا أنزله الله ni kesu fora dɔrɔn valisi n'o fora dɔrɔn wala jiri kesu n'o fora a hakili bɛ jigin min na ala ko musa ba ma ko k'i k'a fili taabutu kɔnɔ wala ko k'a fili taabutu kɔnɔ o taabutu kelen de don koyi awɔ o taabutu kelen de don silamɛya ka sariya la ani ala ka sariya bɛɛ lajɛlen na diinɛ bɛɛ barika ɲini fɛnw bɔ yen bonyali fɛnw bɛ yen minnu bɛ dɛmɛ ka taa ala ma mɛ u ti batu de o kɔni ɲuman ça fait quoi filankafuya ani barika ɲini ala tɔgɔ la o ni fɛn gɛlɛnw tɛ filankafu u ye batu yɛlɛma ka sɔrɔ fɛn dɔ de ma o ka bɔ u yɛrɛw bolo olu yɛrɛ ka faamuyala o ye fɛn validema ye o ye de ye filankafuya ye mais ka barika ɲini ni maa ɲuman nɔ ye wala ni fɛn barikalenw ye ala ka fɛn bonyalenw ye o tɛ se maa k'i filankafu ye dɛ fa ko faamu nakarilebaga dɔw bɛ yen nɔ tali n'u bɛ tafsiri kɛ nin yɔrɔ la u b'a fɔ ko nin kesi in kɔni tun b'a ɲɛ komi darapɔn ko komi darapɔn olu b'a kɛ darapɔn k'a lagosi quoi o ye sabutasi de ye quoi darapɔn gansan tɛ yen de fɛn yɛrɛ jati de tun ka bon bolo parce que fɛn min don fɛn dɔnnen don ka kɔrɔ k'a janto nɔkɔrɔw la ani fɛn kɔrɔw la diinɛ bɛɛ lajɛlen mako bɔ la fɛn kɔrɔw nɔkɔrɔw k'i janto la diinɛ bɛɛ lajɛlen mako bɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma hali alikaba imazi alikaba in filɛ nin ye a ka bɔn dusukun kɔnɔ k'a yɛlɛma ka kɛ américain ka binaw cogoyaw ne fɛnw o b'a bonya ba dusukun kɔnɔ quoi a b'a to a cogo kɔrɔ in de la hali n'a b'a kuraya a b'a dilan n'a imazi kɔrɔ in de ye o de bi bonya sabati dusukun kɔnɔna na n'i taara Tɔnbukutu fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ an mɔkɛ kɔrɔ minnu kun bɛ yen u ye sɛbɛnni minnu kɛ n'i y'u ka bɔla n'o ɲɛ i bɛ sin k'i hakili sigi i bɛ basigi sɔrɔ n'i taara Turuki alakira sallallahu alaihi wasallam a ka fɛn kɔrɔ minnu kun bɛ yen nɔ i bɛ sin ka hakili sigi sɔrɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko ni nbamuru mɔgɔ kelen de kun bɛ nin ta k'a sɔrɔ nbamuru dilanlen bɛ cogo min y'a dɔn anw kɛ kuyara sisan ni anw bɛ fɛnw dilan an b'u dilan k'u dɔgɔya k'a sɔrɔ u bɛ baaraba kɛ mais fɔlɔ mɔgɔw kun b'a yankan de bonya Sidina Ali kun bɛ nbamuru min ta n'i y'a nbamuru ye bi tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ masaya segin Ala ma maa bɛ se ka na nin ta n'i tɛgɛ kelen ye cogo min ka tila ka kɛlɛ kɛ n'a ye o bɛ kɛ cogo di k'a sɔrɔ anw fɛ yan fo n'i ko i b'a ta n'i tɛgɛ fo i k'i labɛn de a kama donc i b'a Ala ka bonya dɔn ni o fɛn kɔrɔ ninnu o cogo kelen de la Ala ye nin fɛn kɔrɔ ninnu Ala ye a di nin ma k'a ka baaraw sabati ni a ye
ani ka damfe ngaju naye ani ka baski du manaye aw كان فيه سور الأنبياء nabi mon ga sawro kumbala أنزله الله نعم. على آدم nam استمر إليهم ni ma min b'a fɛ ka yiriwali kɛ nin masala la pour n'u bɛ kumalangolo minnu fɔ nin yɔrɔ kɛrɛfɛ i tɛna sɛgɛ cogo la cogo min tafsiri dɔ bɛ yen ne masiri ka tafsiri ko Sha'rawi khawatiru Sha'rawi i bɛ o lajɛ i bɛ faamuya ba sɔrɔ nin yɔrɔ la parce que ale ka bilasirali a ka bilasiraliw ka ɲi kosɛbɛ ale kumana yan kan kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ naam. وقال لهم نبيهم نعم قربي كجوري كان مندكم بالا نعم سكينة يري كورو جمعي هاكلي سيجي نعم باسكي هاكلي سيجي يعني باسكي نعم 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 wala basigi bala manga min gumbe talu tuka konyula ni nana ana don tigi ka fuko tinyere la na asra ni ala tinyo galama nin tise kana bari ni donen do ambolo ninki wara donen do ambolo nam ay fen jigin aka na du sugum basigira noy kudogo ayala inde ka foko kesu o kera udu sugunga basigi sabwe o mana kero robe basinga dama uteboli kesu nye na kera gafaro kan kelela nam ako sakina tu ye lafiya da ni sunoma da ka balaro aku kera nu faranyo go kodola abi kuma ni fem bangaliye nu bola nyini na kulola kelela kana zufuru lahum niro sorobike uye فقال علي بن أبي طالب علي بن أبي طالب كو نعم أكو فين دي فا لما بعد ما فين دو أبيتشي وجه أبي لما لها وجه لا وجه دي نيدا باي كوجه الإنسان كم هذا ما دي نيدا وروي عنه ويلا كاللي كباما أنه قال كو هي ريح هي ريح فيندو خجوج نعم دومبادو لها رأسان كونغولو فلابالا وقال مجاهد حيوان كو فنيانا مادو كالهر كم جاكما له جناحان كمان فلابالا وذنب نعم والعينيه شعاع نعم أكو يلمبا نيفلاي فإذا نظر إلى الجيش نا يفلل كدرو كلي بلوما انهزم كان جوجو بيبولي فقال ابن عباس كو تصة أيو كرين تصة من ذهب نعم تصة من ذهب من الجنة كو سندو تصدو كمن سنة من الجنة أبرار جنة كان يغسل فيها قلوب الأنبياء وين نكون بين نبي موند سكونكو أكوننا وقال السدي وابن عربي ابن العربي والصحيح نعم كرم ثاني أن التابوت كفتابوتي كانت فيه أشياء كونيو كرا كنو فاضلة من يفين فسونتيوه من بقايا الأنبياء كمن نبي مون غفين كرولا
وآثارهم أنو نو كرولا فكانت النفوس نيون كرا تسكن إلى ذلك وبيبسكي كتر ودما وتأسن به أبي تنغناي وتقوى أبي سمنتياناي ولا أيافهم tabutu mana fo comme nya fa chumi ko inna ayata mulki ayata kum tabutu oyi tamanse min be kana ga fangaga ode tabutu kana auma bon tabutu ingunte me tabutu ye fendone yoro wala tabutu nana qur'ana kuna siyen flade odola kele oyi ni ayaye yoro flana oyede suratu taha konana ala ko idha wayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fi tabuti faqzi fihi fil yam falyulqi al yam bisayl ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka muhabbatan minni wal tusna ala ayni ona suratu taha konana tabutu nana konana يقذفيه في التابوت إذن فتابوت نعرفه من أيام قصة موسى وهو رضيع عندما خافت عليه أمه أم بكيسون لكودون كمن موسى كواطلا أم بالكودون كمن موسى كواطلا على واحدي فإذا خفت عليه فألقيه في اليم فهل هو التابوت نفسه الذي نتحدث عنه الآيات التي نحن بسرها تتحدث عنه آية من بيكم تابوت من قودين تابوتين غالب ظن أنه هو لأنه ما دام جاء به على إطلاقه فهو في التابوت المعروف مثلا ني على كسرى على موسى كسينيمي لها تاريخ مع موسى وفرعون ومع نبيهم ومع طالوت وهذه عملية نأخذ منها أن الآثار التي ترتبط بالأحداث الجسيمة في تاريخ العقيدة يجب أن تعنى بها سلام أما من ينو أما فم ينو كنو كرو منو ني أنو كرو نسلام يكا كو كيلو مي سيريناي نو كو باوي hakilla ani aqida ani tauhidi tarikhula abi wajibi angan jantola kira ala ikrachi kira ngumbero jumai aballoro jumai akun si gasuk memi anga hakilito onanyo onawla wala naqulu innaha kufriyatun wa wathaniyatun لأن لها ارتباطا بأمر عقدي وبمسائل تاريخية وارتباطا بالمقدسات أننا كرلون توي فين كرو أنغا هاكل تولا أنغا هاكل تولا دي أنغا سينغا فين كرو كيرون كوي كافريا كماوي كو فلانغا فيا كماودو كو جوباتو كماودو أنغا نوكي أنغا هاكل سيكدوني ka hakili jakabo doni ka jatimina ke doni anna don ka fo iya me moyre ka dafena chere la dana e mako be fendo la quoi yayo dana e mako fendo la femi mbe moga aqida ere sementian ki ga dana ya sabati chere la imanga fartola ala fulani kannunga hakilla sabati ku ga dana sabati ta tawhidi sabatu bolo ni fen korodo dilenye ni ma ko folema aywa ako fi baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tamilu al malaikatu to Qur'an aywa fen ba kono kamini fenna ni Musa dungo yoto Musa na ka somo ye feminto ani Haruna na ka somo ye feminto ko o to ba kono o to dili uma okuyemi kuwore ne bala tanga na fo kambe valri bo fengoro ina kasinga jasi kake dara pongwaza inde note
fen yere jati mago bo de la quoi naam والله سبحانه وتعالى يطمئنهم بأن آيات الملك لطالوت هي مجيء التابوت الذي تتلهفون عليه وتطبط به مقدساتكم أن يأتيكم التابوت في سكينة من ربكم فكان الاستقرار النفسي سيأتيكم مع هذا التابوت لأن الإنسان هنا يجد التابوت الذي نجا به نبي وفي الأشياء التي ستعرفها فيما بعد إن الإنسان يستروي صلته بالسماء وهي صلة مادية تجعل النفس تستريه مثال يلا إكاد دون كفن نانيونام هذا ما دين ببس كدرما إني ملا فيها كدرما وعلى سبيل المثال تعمل مشاعرك عندما يقال لك هذا هو المصحف الذي كان يقرأ فيه سيدنا عثمان عليه السلام رضي الله عنه شير لا إمي إسلامي إمي توحيد مغوي نافرقو نندفلي gape min ni sayyidina Usman ko me kalala mu ali musab usmani ko e bolo daro de ka ko fulni chere la abi do fere kale manaka abi do fere ka tawhidika abi basigi dima o fen koro ka bara odi wati bela jinena wala tilama ka fen koro angana faratula nganja dola turkiya khalifa ya labana turki de ko do ko fen koro nun jama beno sidna alu kam bamuru ko mekele gene minyi e kado ka fo e kitab lala ko kwale ya pese ko ya sura an bam luka la dal bamuru ko be tande pese poa kelem poa bibi bamuru tande ma e sidna alu be kele gene o jogoti ka ge anaya giriya tanno wa ni shi kise de kamni kira ga shi la sallallahu alaihi wasallam wala ala kira sallallahu alaihi wasallam be ala kira shi be wala ka fo ni kalibere ala kira kalibere kalibarado wala ka kalibere do be kalimin danyela abaki ni mi ko de fulani fana garlem bolo ni nanyo wonan o be noroto mo do sukuna abe basgito mo nina abe hakili sigidi mo ma abe ga aqida ni ala kaliman da wasabati bolo kira ka kiraya ka fo kira kumbe abiddu farai ka basgi ka ala tafsirigo ako wa min hadha kullihi aqul inna ulata al-amr yajibu alla ya'tabiru muqaddasat al-ashya darban min ash-shirkiyat wal wasaniyat ako ale ba nyini salamanye mo ko fe ku janto fen korola silama ka fen senmo silama ka fen bunyalew ko hakili to ula o kanu bekero ko o e flanga fiawe o e jobatu ku janto ala ko sobe ku kolosika nya ko sobe ku kolosika nya ko sobe biyala sa nake basgili sa nyoroy anini basgiyoroy awne wi faradalaw o de farajennu ruti fati fengorola de ay hal nu ma de se ba nu ya sore bolo basa ulu ba do mindo ala donc anga fardanga de mimon anga kiraw anga fardu ka fengorola bismillah qala lahum nabiyuhum ugan nabi mangoma inna ayata mulkihi talut ka fanga tamansin ayatiakum tabutu kesu kana awma fi sakinatun basigi bala min rabbikum kaba maro baqiyatun ani fentu bala mimma kamene feuna raga alu Musa ni Musa dunge yoto wa Haruna ni Haruna dunge yoto Musa ka bere bala tamilu ani Haruna ka jalamu bala ani jirinyeji min ko fora o sagni hakke o minan fa bala ya fam wala min garla o kungurum bala hal na yere ko nyo isa ko bajaye nam tamilul malaikatu malika ba doni bana kaba ko wore tuguni inna la ayata ga do tamansebe ko folina awiya ga fangaga ngondom ne au kera limana jonye falamma ga ya doni benye bosele nyina sani duguche fukana da talutu kuro
ko niya dai jongala ya fama an gun sigalen bila jayi ni ala bi nyawo galam an sona elle ambi ko ni ko ngata ro ramita mi jadu ke inofi wala ako mako be ma biul ma ba biul lala ma ba biul lama ko bola lu kana keleke inofi yo dama robe ma ba biul la dilema talut blalunye falamma tumami talut bura ni kele bolo ye baitul maqdisi asru fundeni be vijina fe qala talut ko inna allah igado ko ala mutalikum ala au jarabu bae ka ukorobo binarin ni ko volonde ya bina batulibane kutaliba de franci o ko volo ngonyena faman mami shariba nomina minhu kamina jila falesa otila mate ni nedoye ni dalaba nyogon fe waman mami lam yatam noma nene fa innahu igado tila ma minniya ko endoye no bilaba nyogon fe illa man to mami no solige soligo kele yadi na boloye fasaribu ni minda nauma ko fe ma foi nene ala kado ka foye ni mbe nyon fe ngani min de menoga kado were nene ko fe e kado ka foye nene o to nyon fe nga fashari bo ubemina kamina la jama famba bela jele mbana atama ka nyingi kamina la fo jama gulun chinni ulu sunatama kamini jamaina falamma tumami jazahu huwa ne ale temina ko foloinga wallazi ale yiri ani mago amanu min liman yara kafaraga qalu yuro bela jele na min maga ko la ta sede lana anyi bidoina ni luda masake juguye anaga kere bolo chamai aw musulla aw ma damado ma babelo bla nunu jatti minuna aw musulla chogodi asuru kaminu lu eji min doro jarabu yusoro qala alladhina mawgo ma minum badanganiya kafolo kulu ya labbi nyoya sabu ni yefin dangane ka salama ke folo abi wele ko dangane mi wele ko zannu nam kwa gacha kamini jamala no jamagulu do komaniye no jamagulu ya olebu no jamagulu chamanye ni ala kala yinini ala bi fara sabali bawo kana ga demi jama do wajo limani ado angata ma babilo blo mango hal ni azur du ko ka mo bedo do be ka ugele ma babilo blo ko ma suru ka ba o mango nam walamma tumami barazu nubura jaluta kama wajunudihi anaga kelebolo kama ugo rabbana ya ndamama ika sabali chaman basuru alaina anga wazabila qidamana ikan sentege usabati wansurna ikan deme halal qawmi mugan al-kafirin luli kafiruwe wazamu yukari ni alaka lanyini waqatala Dawuda Jaluta faqa ataahu Allahu al-mulka waqatala Dawudu Jaluta Dawudu bin Aisha alaikunyi salutu ka kele wala modo den kunyi den dan sabai uddo manin kunyi Dawudu de alaikum be bawange wo bole kele kama Dawudu temena ni faradoye o faranya wele ko Dawud nke nta ne doni ikado ka fone Haruna ka farai ayuta kasan ademinan dore o kama ndoni bari ne Musa ka farai ayo doni ko fa ademinan dore o kama ndoni ne e ka farai farami ni bi Jalutu fanaye ayo doni ay sabainda akan balangono tumami nu jora arana kele kama Talutu ye welelike mogo no otila mai Jalutu faga
أزواجه ابنتي mbende muso da tigima ونعصفه mba tilanyonya في nga fangala ولم يتقدم masimatime فسأل talut ye shamuil nyininga فدعا ربه aya ma wele فأتى بقرن anana ni bien doye فيه دون ben min ni tulubala قيل له ukama إن الذي ko ma min be jalutu faga هو الذي o de moye nayi nin tulinda على رأسه a kungolo kan لا يسيد naati sene ka jigin yeda kan فدعا طالوت talut ye wele da mɔgɔw la فصار a kumana a labana يدهن رأسه a be maaw kungolo a b'o mu فلم تصدق nga o magankutu in ma bɛn maa si ma fo kana se داود dawudu ma صادف a bɛnna o de ma فقال له a ko a ma أنت تبرز له a kumana tuma min e de bi bɔ tuma min ni e kɛra maa ye ni fɛn bɛnna o tigi de ma e de bi bɔ فقال نعم a ko n bɛ bɔ فأتى بالمقلاء a nana ni balan ye فأخرج حجرا a ye fara dɔ labɔ من مقلاته ka bɛ o balan in kɔnɔ وقال بسم ربي a ko bisimilahi rabbi ibrahim a ko n ye nin ta ni ibrahim daba ma tɔgɔ ye فأخرج حجرا a ye fara wɛrɛ bɔ قال باسم ربي a ko n ye nin fana bɔ ni siya ka daba ma tɔgɔ ye فأخرج حجرا a ye dɔ wɛrɛ bɔ وقال باسم ربي يعقوب a ko n ye nin bɔ ni yakuba daba ma tɔgɔ ye ودعها في مقلائه o kɔfɛ a y'o da a kan bala in kɔnɔ صارت ثلاثة حجرا saba in labana ka kɛ fara kelen ye واحدا a bɛ kɛra fara kelen ye ضرما به a ye kɛ a jalutu kɛrɛna ye فأصابه a y'a sɔrɔ في قوزته a ka nɛgɛfulan na فخرج من دماغه a bɔra a kunkolo sɔmi la فقتل ثلاثة a ye 30 faga cɛ 30 فأخذ dawudu ye jaluti mina حتى ألقاه fo k'a بين fili طالوت. naam bayna yadi talu da ɲɛkɔrɔla la ففرها هو ale nisɔndiyara ومن معه ani maa min faralen b'a kan بني إسرائيل kabini bani israɛlakaw la وجه ابنته a kumana a y'a denmuso d'a ma وآتاه نصف a y'a fanga tilancɛ d'a ma فمكث كذلك a mɛnna o cogoya la 40 san 40 فلما مات a fatulen talutu fatulen وسموئيل ani samuelu فرر بالملك ale kelenyara ni fanga ye فعاش a balola nabima ye ملكا faama ye 7 سنين san 7 ثم خلفه o kɔfɛ sulemani y'ale bila n'o la ولده بالنبوة naam summa khalafahu naam suleman de kɛra kɛ khalifa ye suleman de bilala n'o la ولده في naam ولده في النبوة fanga la annabi mɛla ni fanga la naam dawudu ale kɛra faama ye ka kɛ nabima ye o kɔfɛ suleman bilala n'o la naam dawudu ye jalutu faga وآتاه الله الملك ala ye fanga di dawudu ma والحكمة ni kodɔn n'o ye nabimiya ye وعلمه ala y'a ladɔnniya مما kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na يشاء n'u ka d'a ye fɛn fɛn n'u ka d'a ye ala o bɛ d'a ma ولولا دفاع الله الناس ni ala ka ɲɔni kun tɛ mɔgɔw la بعدهم k'aw dɔɲɔni ببعد ni dɔ ye لفسدت الأرض walayi dugukolo in kun bɛ tiɲɛ de ولكن nka الله ala ذو فضل ala ye fasantiya dun kɛ على العالمين danfɛnw kan تلك o fɔlenw آيات الله ni ala ka ayaw ye يتلوها an b'u kalan عليك imamu lamini kan بالحق ni tiɲɛ وإنك imamu lamini لمن المرسلين wallahi i bɛ wele kiraw dɔ ye تلك الرسل kira ninnu بدلنا بعضهم an y'u dɔ fasaya على بعض dɔ kan minnu naam a ko alahu tabaraka wa taala k'a bɛ ɲɛnini kɛ ni bi ليدفع بالاسم الصالح ni silama ɲuman ye عن مئة من ka bɔ أهل kɛmɛ ma البيت kabini a ka somɔgɔw la من جيران kabini البلاء a bɛ balawu ɲɔni ni limana jɔn kelen ye ka bɔ a sigiɲɔgɔn ma naam nin kira ninnu بدلنا بعضهم an ye kira ninnu dɔ fasa an y'a kisi ka mutadaw ye rusulu ye sifatu ye fadalna de ye khabaru ye naam بدلنا بعضهم an ye kira ninnu dɔ fasaya على بعض dɔ kan منهم من kiraw ko ka fisa ni ɲɔgɔn ye التفاضل بين الرسل لا بأس به لأن الله تبارك وتعالى فضلنا قال تفضلنا بعضنا على بعض
ala yɛrɛ ko dɔ ka fisa ni dɔ ye voilà o tɛ baasi foyi ye minhum man maa bɛ wuli kiraw la ni ala y'o kuma ɲɔgɔnya komi Musa ani Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wa ala nabi sallallahu alaihi wa ala nabiyina sallam nam wa rafa'a ba'dahum ala y'u do korda daraja caman ye ka point caman d'a ma o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ni weleli laboli ye ani nabi ɲumiya dafali ye an'a ka mandon fɛsɛnw diyali ye mandon tɔw bɛɛ lajɛlen kan ani kɛɲɛni ko caman ye min ka ca ni danda la ni keren ko caman ye foroba kow tɛmɛnen kɔ ani Musa jɛra kuma ɲɔgɔn la ale yeli farila ale ta kan kuma sahalen na naam kuma yan nɔ dɔnnikɛla ye alakira majamu wa in zakaru najiya turi fadhkur نجي العرش مفتخرا لتغنى فإن الله كلم ذاك وهيا وكلم ذا مشافاة وأدنى وإن قابلت لفظة لن تراني بما كذب الفؤاد فهمت مانا فموسى خر مغشيا عليه وأحمد لم يكن ليذي عزينا نعم بسم الله وعدنا عيسى إنما فضلك الزمان وآياتك فيما نعده لنا كده كفصون تياد داندالا نعم وعدنا عيسى تلف الدولار عن عيسى صن ابن مريم مريم دين البينات دلوا بانغاليونا وأيدناهم namanya semendiya yesenya niye jibrilu kodo na kunyalaja mawgundina kele minu nana ugobe kende menengo dalu jelu nanuma nga ufora nyongode ma biulula min sabatira liman yaga ما بيقولوا لا من لبنك كافرية كم من الصلاة ناكو يا لجا وكنتنا كليكوي ولكن الله يفعل ما على بفند بارا نابو لنيني يا أيها يا مغو مودي قدم نولو لمن يرى أين فالك تمني فيهن نانياو كرسك ولا قبل أن تكون نوني يأتي يوم يعني دونغانا لا بيع نيكما بوليت ساني فريتي ولا خلة ترياتي نفاني ودونا نامكين لمن يرلسون ولا شفاعة الله خلا يوم الدين بعد لبانا دو إلا المتقين الله يرى دو سمبالا دي ولا كنا زينغا تريا بلا جلالة كسي قرآن بيجوان فسر دي tafsir la nyuma inga Qur'ana ke ka Qur'ana fachari teriya tinafanye yanno ya labla nga oyoro la ako teriya tinafanye fo ala insran jom voilà nam wala safa suran li don tinafanye fo ala insran jom kafiru ulude azalimuna doni gelawi Allah ta'ala la ilaha foyti batuni chiye illa huwa fo Allah winde al hayyu alede masanyana mai alede jole meni ayre afoni ayende ma ko ayatul kursiyi aya o de fleni ako kursiyi aya alede qur'ana aya ubela fasonti sabu tawhidin mi nuyo nafa suru alela o nyogon nafa masuru ayan were lami yatanai bari fembi kurda ni akonona fen kortaliye barale talike masalaw bajuka min kanane do dafalu sabatilika alaye
ani nagasilu genin kan ka wala mala min ga se kurtalidu ورد في فضلها من فننا الأحاديث الكثيرة ayatul kursi ka fasan diala kamin hadisewla ما يجل عن نوغاجا. الحصر femi nabi bonya ka bujetilima منها adoy من قرأ ni mami ya kala ibotola ika sokono kebe ke alaka garanti kono fuiga sagi ومنها adoy ni mami ya kala fa sali bela jelen no gonina لم يمنعه foyti من bali دخول arjana doma إلى fo الموت. saya ومنها ni mami ya kala ما قرأت في o amakala ذلك dusila إلى هجرتها fo الشياطين shetanu ku yoroma bo ku 30 kotoroma bo يوما tlebi saba kotoroma bolla ولا يدخلها ساهر korte bolati don sokono ne ayatul kursi bi kalayno ولا ساهرة subaga musoti don 40 ليلة tlebinani subinani يا علي aliyo علمها idem ولدها kalala وأهلها ni ka sumo ani وجيرانها signon فما نزلت آية aya sima jigi أعظم منها minga boy ومنها من ni قرأ mam ya kala إذا أخذ ni dari ka مطبعه dadlanga أمن الله ala على bi نفسه basgi iyere kunga وجاره ani signon ga وجار ani جاره signon ga والعبيات حوله ani so minun ba kerefe ومنها سيد akwa الكلام doy القرآن kuma kuntigi qur'ane وسيد qur'ana القرآن kuntigi baqara البقرة وسيد baqara البقرة kuntigi ayatul آية kursi الكرسي ومنها ما adoy ورد أنه fenye نزل min جبريل nana kafa jibril jigna على musa gan وقال له akwama ربك يقول imma لك ba fima من قال أقبل mimma min go صلاة sali bilajeli no gonna اللهم إني ya أقدم ala إليك nebe kanan ke katro ema بين يدي كل نفس nina kili bilajele nyekorlala ولمحة ani nyekomi ko bilajele nyekorlala وطرفة ani nyekomi ko bilajele nyeka freli ko kelen tara hafete nyekomi ko kelen yaturu bi al samawat يضرب ni بها sangoro أهل dungo be السماوات nyekomi lige noye وأهل andu الأرض magolo dungew وكل شيء ani fe bilajele وهو في عملك no be eka donina كائن abina kebado أو قد كان ولا أقدم ناكرا إليك بين يدي be kanani ذلك katima كله o bilajele nyekorlala الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم إلى آخره kadura labama فإن الليل ikado والنهار ko sunutle 24 eri ساعة muga ani nani don ليس منها ساعة eri sitala إلا ويصعد إلى الله منه فيها 70 ho ألف malika حسنة malika million bi wolofila bi yele kamina la baranyuma million bi wolofila حتى ينفخ في السور fo ka felige borula وتشتغل الملائكة malikaw be were sugula وهكذا ni العارفون ka bare منها فواعد ikado ka fo منها. niya awari wa lamawi miye bi tajriba don galaw winna fa chama minala من قراها ni mam ya قبل kala كل sali no صلاة gonna 14 tannani عدة oye a faramfasiyon jati رسولها أهب ko العالم ibe kanu soro والسفلي nam ومن قراها ni mam ya kala kiraw jatila kebe sabandan saban فرج الله ala bin nawaliki kabima وعزال ka عنه fenguli ga ما boy يكره. ibe min kon ومنها من قراها عدد حروفها mi ya kala harfu jatila وهي 170 keme حرفا ani bi wolofla لا يطلب منزلة إلا ite وجدها joro si ni ala yoro ولا fala ko سعدا dim إلا نالها ni wala bonya si ito nyine fala ko dim ولا فرجا من سائر الشدائد ite إلا noya حصل. sinyini kabogele yawma fala ka noya ndima ومنها أنه إذا سقي المبتون kono bana be mamina nu ya doma حروفها نعم. مقطعة nam شفع نعم. الله bon yama ka mi fotron odi ayatul kursi fendo akany ka beta akany makola surtout tangala bari ka sabuge ka tangani ni qur'ana wi ala kere ka sunna di sallallahu alaihi wasallam dongo tanga aya nun ni tanga soron nu aba jantula ka barga ni nu ye wi ala kere sunna ala kere ka ala kere sallallahu alaihi wasallam akumba yire salo no khulawzu flay kuma wa kala ma chom dongo be min jirana dron o ba jirana de ko qur'ana ko abisika ke mako wore minni aya ke akana ke tekere qur'ana bisika ke mako wore minni aya ke ana kana ke mino tekere aya fam
donc n'a sabadira ko a bɛ se ka kɛ mako ɲini mako wɛrɛ ye kisi ɲini n'a ye tanga ɲini n'a ye barika ɲini n'a ye o kɔrɔ ye o de ye o sabatilen bɛ sunna kɔnɔna na bari ka sababu kɛ fɛn ɲɛnamaw ye mɔgɔ minnu kin olu furakɛla ni kuranɛ ye n'i kɛra ka diɲɛ sallallahu alaihi wasallam sara minɛ n'ala yɛrɛ fo kira yɛrɛ ko ka dɔ d'ale yɛrɛ ma bon o sira kan min tora misaliya la komi n'a fɔ a b'a kalama cogo min ahlus sunnati wal jamaati olu bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko ka barika ɲini ni kuranɛ ye kalan sira fɛ ani sɛbɛnni sira fɛ ko baasi foyi t'o la dɔnnikɛlaw jɛkulu fanba bɛɛ lajɛlen b'o de kan i y'a faamu kelen bɛ yen nɔ olu ko ka nesi bɔ ko i b'i kɔ a la ko est-ce que ko bonyaba b'o la wa olu dɔw ka yeli kɛra ko a bi komi n'a fɔ bonyaba to o la o kosɔn olu dɔw o la gosi mais a kɔrɔ tɛ ko n'i y'a kɛ ko a ni musirikuya bɛ fankelen fɛ dɛ olu ka yeli ye de dɔrɔn yala bonyaba b'a la ou bien bonyaba t'a la nka min ye komi n'a fɔ taabolo min n'an b'a fɔ a ma ko wahabiyaw olu kɔni bɛ tile u bɛ si ka tile ka wa jumhuru neni ko bagada ko sɛbɛnnikɛlaw de don i y'a faamu ko sɛbɛnnikɛlaw de don bon n ma se ka min faamu sɛbɛnni de haramɛlɛ wa ka kuranɛ sɛbɛn o de ye haramu ye wa ayi o tɛ haramu ye ka kuranɛ sɛbɛn o tɛ haramu ye ka kuranɛ ko o de ye haramu ye wa ayi o tɛ haramu ye o dalu tɛ maa si bolo ka barika ɲini ni kuranɛ ye ani ka tanga ɲini ni kuranɛ ye o de ye haramu ye wa ayi o tɛ haramu ye o sunna de ye bon n ma se k'aw ka laɲini faamu quoi ne ko n tulo ma jɔ ka lamɛnni kɛ ka dɛsɛ n ma se ka kuma jɔlen foyi sɔrɔ u bolo ni nɛnini tɛ nɛnini dɔrɔn n bɛ sigi ka dalu ma kɔnɔ n tɛ dalu sɔrɔ parce que ka kuranɛ sɛbɛn o tɛ haramu ye i y'a faamu wa ka kuranɛ ko o haramalen tɛ ka barika ɲini ni kuranɛ ye o haramalen tɛ donc n'o nin kelen kɛla si ma haramuya e bɛ sin k'i kɛ dɔgɔ dɔ kan ko sɛbɛnnikɛla don ka sin ka o bɔ da la ni dalu jumɛn ye han an ka bɛ ka ɲɔgɔn dakolo ja ka ɲɔgɔn sɛgɛn fu dalu foyi t'u bolo hali n'u sira ka kɔrɔfɔli kɛ dalu tɛ sɔrɔ a la a y'a lamɛn tɛ dalu foyi sɔrɔ a la awɔ. an kɛra Usman Madani adara baramu ci ko wolo tɛ se ka sutura quoi an ka dalu jogo tɛ kelen ye voilà ale surtout que ka bonya ba ɲɔrɔ anw ni ale ka dalu de jogo tɛ kelen ye an bɛ sigi de ka dalu yɛrɛ de ɲini i y'a faamu sɛbɛnnenw na quoi parce que n'i bɛ fɛn daga i k'a daga ni dalu ye i b'a bali i k'a bali ni dalu ye ka sin k'i wuli k'i kɛ mɔgɔ dɔw kan o b'a sɛbɛn ta o b'a dɔn ta ka sin k'u nɛgɛ i bɔ mɔgɔw la ten i y'a faamu bon an ma se k'o faamu n'o tɛ ka dɔnnikɛla dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sɛbɛnni kɛ dɔw b'a ta k'a kalan o de ka teli o de ka nɔgɔn o de ka ɲi k'a kalan ni maa min sera ka kɛ ni kalan ye o ka ɲi o ka ɲi i b'i yɛrɛ salon n'a ye i b'i denw salon n'a ye i bɛ kunkolo minɛ n'a ye i bɛ dugawu kɛ n'a ye ayatul kursi i bɛ denw yɛrɛw kalan a la o yɛrɛ ka to k'a kalan ni den bɛ da o b'a kalan wala i bɛ yɛrɛ salon n'a ye wa ka mɔgɔ wɛrɛ bila k'i salon n'a ye fana o fana ka ɲi komi n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a musow tun b'o kɛ cogo min inshallah ala k'an bɛ sɔrɔ ayatul kursi mais n'i b'a a kɛ i b'a kɛ a nana cogo min a b'a di o cogo la ne ka kuma b'o de kan dɛ kuran nana cogo min ala y'a fɔ cogo min i tɛ dɔ bila denw ye ka yɛlɛma a fa ɲɛ kunjugu kan o bɛ sɔn k'i kɛ kafiri ye dɛ ka yɛlɛma ka taa duguma ka yɛlɛ n'a ye o tɛ silamɛ baara ye ayi ne kan t'o ma ne kan tɛ talisami ma ne kan tɛ fɛn wɛrɛ ma ne kɔni kan bɛ min ma dɔrɔn ayatul kursi ala y'a fɔ cogo min ka a sɛbɛn o cogo la i bien ka kalan o cogo la mais ka kalan o cogo la an b'o de fasaya ni fɛn bɛɛ i y'a faamu mais ka sɛbɛn o cogo la fana
ni maa min ko a b'o bali dalu t'a tigi bolo voilà an kɔni ma dalu mɛn a tigi bolo fɔlɔ ma dalu foyi mɛn nka n sigilen bɛ ka a dalu kɔnɔ n'an y'a ye an b'a fɔ an m'a ye fɔlɔ k'a fɔ k'a se na. kosɛbɛ kɛ min n y'o de fɔ n ko ne da t'o la quoi parce que ala m'a jigin ten ala y'a jigin cogo min ni e ye cogo wɛrɛ fasaya n'o ye ko o bɛ mako ɲɛ ka tɛmɛ o kan bon ne bolo ko nin o ye ko wɛrɛ de ye quoi an ka kow to o cogo la quoi y'a a ka di anw ye ala tɔgɔ ninnu a y'u to o cogo la u nana cogo min a mɛnna cogo min a fɔra cogo min an ka baara kɛ n'a ye o cogo la a b'an mako ɲɛ an bɛ tile ka fayida y'u di mɔgɔw ma a kun ye de parce que an bɛ fɛn dɔ ye kalanden dɔw bolo vraiment t'an fari fana an kan kosɛbɛ quoi o de kosɔn an bɛ fayida ninnu di kalanden dɔw ma ko hakili to fayida ninnu na ni ala sɔnna a b'u mako ɲɛ mais an ka fayida dilen bɛɛ lajɛlen ye ka ko to a cogo la quoi ayatul kursi kɛcogo wɛrɛ t'a la i k'a to a cogo la voilà o de ka ɲi o de ye laɲini ye non ɔ ne ma kɔrɔ fɔ an selen yen ne ye n jɔ komi e tɛmɛna n'a ye ne ye n jɔ i b'a sɛbɛn an sɛbɛnso la dɔrɔn k'a tigɛ tigɛ kɔni hali ni m'o kɛ i b'a sɛbɛn dɔrɔn sɛbɛnni kɔni foyi t'a la ayi i b'a sɛbɛn dɔrɔn a tigɛtigɛlen bɛ min ɲa sɛbɛnni ka tugu ɲɔgɔn na o b'o ɲa bon est ce que a tigɛtigɛli in yɛrɛ wala tugutuguli in yɛrɛ o tɛ fɛn kura de ye sɛbɛnni yɛrɛ la pare ɲɛ b'a la maa fɔlɔ tun bɛ sɛbɛnni kɛ cogo min ani sisan anw b'a kɛ cogo min différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ peut être ale kan bɛ maa fɔlɔ tun b'a sɛbɛn cogo min ale bɛ ka miiri kɛ dɔrɔn o de ma quoi voilà. naam awɔ awɔ n b'a kalama koyi min dalu b'an bolo an bɛ kuma n'o de ye bisimilayi Allahu taala la ilaha batu fɛn tɛ tiɲɛ kan illa huwa fo ale kelen pewu de alhayyu Allah ilaha illa huwa la ilaha illa huwa ni la ilaha illa Allah ni kelima in fason ta ga ba ko sabe afdal ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko la ilaha illa Allah de kaftan fembe zikru be kaftana be bun ashirtu yo ko fasal bi hal umra iki si sugulana كانت اللذا علامة الإيمان لا إله إلا الله كرا لمن تمنسين وتمنين قام عليك كرا أفضل وجوه ذكر ذكر نيو بلف صمتي دي لا إله إلا الله يبي هاكل تونا الحي على دي مثلا ينامي ينام من ناتيسا ويالا دي القيوم من جولم بني في بلا جلي دم فين بلا جلي مدلون نيالا دي dan fɛn bɛɛ e jigi dalen bɛ min kan o fana jigi dalen bɛ min kan o y'ala ye voilà dan fɛn bɛɛ lajɛlen jigi dalen bɛ fɛn kelen bɛɛ min kan o de ye qayyum ye sankolo bɛ jɔ n'ale de ye dugukolo bɛ jɔ n'ale de ye naam fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ale de ye fɛn bɛɛ dulonnen bɛ ale de la o de ye qayyum ye ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum don lan taran karamo fo karamo dema ako ba ko famani ma ngo fari ko mandina ko sobe ako e bi banade ko ale ne ko nte bana ne ngo karamo ngoito gundo fayin ako bi ya hayyu ya qayyum wurdi sie ba bi wolofla ni yo ke ga bana bi doya ya hayyu ya qayyum ka wurdi siɲɛ ba bi wolonwula kalo ayi hali ni sera k'a k'i sigi kɔnɔ siɲɛ kelen a ka ca ala fɛ i ka banaw bi dɔgɔya nka a kana teliya dɛ
ni maa min b'a kɛ sinkalo in surtout sinkalo in na i bɛ kɔlɔsi ta n'i ye ba kelen kɛ i b'a bila misaliya la i y'a faamu a dugujɛ i b'a ta o da la ka ba kelen kɛ ka ba fila kɛ ka ba saba kɛ ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ni kɛnɛya ŋaniya ye ani bara ɲini ŋaniya ye ni Ala sɔnna ma bana misɛn ninnu ni bana sidɔnbali ninnu a ka ca Ala fɛ sen bɛ bɔ a la ya hayyu ya qayyum naam o n'a ɲɔgɔnnaw ka ɲi baasi foyi t'o la ka jati don ala wele la yala saw jati na se ka dafa i bolo baasi t'o la silama ka baara caman bɛ yen jatiw de b'a la mais i kana jati tɛ wajibi ye mɔgɔ kan dɛ ni min yɛrɛ ko k'a b'a kɛ a banna lagosili yɔrɔ foyi t'o la naam jingo ti Ala mina jango sino Ala ti jingo jango ana sino fembe dlonen be min bolo no sino ra cheni be gede de lakalli kelo ba fuyano ko to Ala dele ka do korobo to amen ni ay ni ngal gen yoro ko le Ala ite sino a veri udama veri ngo sera nyola tu a jungole ako na le kun sino sangolo me bidu golo ka Ala ti sino nam lahuma fembe Ala e samawati fembe be sangolo la wama ani fembe Ala e felardi fembe be duguma golo la be Ala ga marle fen ana ga danven ana ga jonde manzalele ma juma ne niye yashwa no bisnani don ndahu Ala yoro illa bi ko na magina Ala ga nye ya lamma sunani don maralimbe Ala de bolo ya fam ni Ala tue kada fengore batu foni mami nda sera ne on nenni ma ebo nenni tajuru sara alama jobatulo ni uka bolu nani Ala wala tasubulazin ko kafiru be bolu mun batu ko kanu nani fa subullah ko be ko ne sita se ngalama ko fiya dalini don baliya kama kafiru bitende ulu bitla ku jo ko o bol nunu ko lu be sunani don Ala yo ona gele nam ya lamma Ala imi fendo aina aidihim ne Ala jena mamini aka manyuma waliju kiraw Ala ka mosurum sulan do maw gacha Ala bolo bebe no ga donigala bela jele menaka ko sulan do maw chama be no nga ukon de sulan li don mogode ni Ala ma jena yi a ordu be Ala de bolo a nyamara be Ala de bolo Ala dun ti jena ye ma sibolo ma minya ka batu yele maka bala ma iya nyesi fangu fasa ni ya yele maka bala ma don Ala ti jena ye nam dina aidihim Ala bi fendo bayna aidihim bi nyekorlala dambe nyimolla femi bunye jien ko la ne lahara ko la Ala ba bedon fama ni femi ni obuko ni jegola ani lahara ko la ni ninge awa ni mbege misali ala dona wuli kata ko be awa swelige abe sosoko ne so insoko nyana mimbe o ile kana folo chamanta kata ne kaso nga abisoro marfatigi be no abisigi ngolochi danga mimi ko Ala de bodon ko ni hakila mela enye ebiga barake otola nga ajabu bina ke minya Ala de bodon
ولا يحيطون دم جم دل ملكي بشيء فوي دينغلي من علمه كمن على قدنا إلا بما ونفندي شاء نوي على جا وسع كرسيه على كرسي ورا السماوات سانغولولا والأرض nduguma golola ولا يؤود حفظهما sangoron dugolo tangaliti ala de koron وهو Allah ta'ala العلي ale de masakuru taleyin العظيم ale de masabai لا إكراه ni ayatul kursi ko bi bayande ay hakil to ala be ka dursi demsan muso be ka dursi ki hakil to ala sudugu tlama ni shetani banado ye idemina yoro mi dron na dore mi e ba muso ye ne ba don abana ibe de ngolo mina naye aka cha Allah fi shetani di danye ma weret na me aka na farti kala na gwa ayatul kursi ya manjam nam لا إكراه karabalite في الدين dinala فتبين الرشد abati kana bangena من الغي kabo filima فمن momi يكفر no kafiriyara بالطاغوت ni bilisuye ويؤمن kalimanaya بالله ni alaye فقد استمسك abado tigiye sumnalige للعروة ni juruye الوثقى no edana juruye لا انفصام tigelite لا o jurunye والله ala سميع menin bado عليم doni gelado الله Allah ta'ala ولي الذين ko karabalte dinala ceng doge ay nyem hukamu ye fanyu manfe mod sega limana sori madu sukuna jako alo ay mod sega mod sukuna limana do mod sukuna iko ni bisega karaba ka majigi dinai aka majigi islamai me aka kaye ay oba ile yer duskundila nam la yukrahu ahadun la yukrihu ahadun ahadan ala dukhul fil islam chini ngalo bangale do ma bela jeli karabali ndi nafanya wa yusha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin ala yubali me kabeti sagola korto yede ay akorore ni ika ikke islamai ni maki islamai ibe majigi islamai kon ni ngira fi man kana law min al-ansar awlad abul husain dengu mbalibo adde nam dengu demfla ko mbabolo udona nasarala ka ko kira ka chili sallallahu alaihi wasallam ko fe unana madina ni jagoye buna tulu fere a ufayu be yoya ufanya kanu aku karaba silamaya kan anu tara kira fe sallam fa ufa ko ala kirama ko ne dobi do tosmala nye bosole nyena ni ayan jigna odela ngabisa ke mansuqudo ni kele aya nunyi wal mamuhkamudo nam en bobla laminu ga abido luka mugono nam Allah ta'ala ولي الذين ala de mo beslibaye آمنوا ma aminu liman yara يخرجهم abu labo من الظلمات kabo kafira dibiula إلى النور kadro liman ya noroma والذين mu'minun كفروا nolu kafira أولياءهم ulu beslibawo الطاغوت be fisigile يخرجونهم fisigile numbu labo من النور kabo liman ya norola إلى الظلمات kato kafira dibiuma أولئك utigilamo أصحاب النار ulde tasma dungewe هم kulo tigi خالدون dume baga dewu ye فيها tasma ingonnana ألم ترى نعم يلا يا مفلل الجوا أقوى الله ولي الذين هذا كالدليل لما قبله لم يكن نفو دلو يدي فيني من كوناي
نعم ولي يذكره بسلبا أي متولي أمر عبادي على دبي بيسي أكجونغ كونيوما ولي من العبيد وبفايل كرودي نعم أو مفعول أبسكو فنا كرودي نعم ألم ترى يا لا ما فلل جوا إلى الذين قدر مغوما إلى الذي يا لا ما فلل قدر مغوما حاج إبراهيم ما من إبراهيم سوسو ربه أما كله بانجيلا أن كداكا آتاه الله الملك ni ala ye fanga do tigila mama إذ dongelaw ko tigi togode ko namros إذ tumami قال إبراهيم ni ibrahim ko ربي ko ne ma الذي ne ma de moye يحيي na be nyama lige ويميت abe falige قال ni nyorola ala bina ala nala ko ala Allah waliyul ladina bina dalu yawdiyo ka ala jora ka wal juyero minunna kan nabi yumna ka kero yero minunna bina tamansen do di o kan kafiri nyama do kumbe ko namrozo ma ya da le kudo halala yere kunte koy nga kanana din wawu ma ya da le kudo ma min gundo dansa ko bakundo nin kera ibrahima fillengo dasmala namrozo aya surayali du ko dungu ka balo bela jele mara akunti balo di fo mogode ma ni mamilli maranaye ibrahima tara ka drama ka balo nyina fe akwa tidi ibrahima tara ka duru chenjema ay aka minam fala o yele manaka ke nyomuye asmana ibrahima ko masira bodi dum namrozo nyin galige ko chugo wirela kuma dilo manaka te monu nyonje mana aya donga fofa ja ibrahim fana bise kola ibrahim ko ala keleni ala de be gersigeli ke kisili bale de bolo tangali bale bolo namruzu ko a ko kontechi ibrahim ko ala ko be su nyana maya abe nyana mo fa bana ala de be su kunu abe nyana mo fa namruzu ko ne boke yuyi awe hayatu ka ni fiala yumitu ka fargolo dafalen to ka ni boala ka surema fargolo gurja yala ode yumitu imatatu ana qatlu fengelo de aw qala namruzuko ana ne refana ne fana binyana malige ne falige qala ibrahim ay mom la wele do ka solo dem fla do ka nga do ka nga tu ay do imla e kata foitela ako do magago fa yo fare golo gurja yo fa ale qatilu deke ama e mata tuke ni be minami ngono ni o ni la so yoro o minan ngono no gurjala ni bi bo o ya qatilu de me kaw minan da falento ka wonni nga wadi sira ka bokata odi imata tuyi nga gomo o kuma nyega mise doni ibrahima yere bla bedala bo iyaw bana min nyugo nyesuye ko lakunu ode iyawi me nyama min nyama ega koro ko o labla tuguni e mo nyama yaw na za ko me sogo ya bo sore go na za mi lengu me bolo ya bla ka bo bla le me man nindo ala de maya mais comme ni hujay awa kele nyon nye anyema nogo ko sa autori nta masala goy nam ibrahim go inna allah igado go ala yati ala bina bishamsi nitile min al mashriqi kabo koronve fati ekana biha nitile nye min al maghribi kabo tlebive fawrita alladhi ye mo mangunda kafara ma min gafirara wallah kuna sirla ajatigera akwai ne tle bo tle bi fe chokoti aw gon fere tene bolo
والله الله على لا يهدي القوم على تمو كندا الظالمين ما من يندوني جلوي أو كالذي صدق الله العظيم وب الله رسوله الكريم ونحن لما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا الشاهدين